Ame jumala bi November kalo tile 20 an balimaw aw bisimila malek tudo kibaru kene kan bi kunnafoni minnu man bolo kala saw ma o do ye ka fɔ kunu November kalo tile 19 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ fila ye olu ni tora binganni wale dɔ la Farabugu an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ko la olu y'a yira ka fɔ kunu alamisa don November kalo tile 19 Farabugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la foro dɔ kɔnɔna la sa n'o yɛrɛ ni Farabugu cɛ bɛ taa kilomɛtiri 1 ɲɔgɔnna la a yirala ka fɔ fɛn min ye sɛnɛkɛla fila ye olu ni tora binganni wale dɔ la yen nɔ ko sɛnɛkɛla ni yɛrɛ ye Farabugukaw de ye ko wa u taakun kun tɛ foro in na dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka t'u ka tiga kɔni tigɛ nka a yirala ka fɔ u selen nin yɔrɔ kofɔlen in de la sa fɛn min ye jatigɛwale tabaga dɔw ye ni marifa kun b'olu bolo olu de kɔni tar'u bɔnɛwuni na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu ye ni binganni wale kɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ o kama Farabugu sigibagaw y'a yira ka fɔ olu kɔni dabali bannen don sabula k'a bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna bɔ fintigiw kɔni ser'olu ka yɔrɔ la walasa ka se ka t'u bɔ jatigɛwale tabaga ninnu bolo ko nka fo an filɛ nin yɔrɔ min na sisan nɔ taa tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ ko ni fɛn ma fara olu ka ɲani kan foyi tɛ ka bɔ a la o kama k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fintigiw bila ka taa nin yɔrɔ in na halisa walasa ka se ka t'olu bɔ nin ɲani in kɔnɔna binganni wale hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Banɲangara a yirala ka fɔ kunu November kalo tile 19 jɛkulu dɔw ye sigi kɛ yen nɔ walasa ka se k'a lakana ɲini ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira ka fɔ olu ka ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ de fɛn min ye lakana ye u bɛ se ka sigi olu ka dugu la cogo min na u ka kumaw la hali bi u y'a yira ka fɔ Bankasi ni Banɲangara ni ɲɔgɔn cɛ ko lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen don yen nɔ kosɛbɛ o kama ko k'a ta san 2017 la fo ka na se bi ma mɔgɔ minnu tanyara o yɔrɔ in kɔni na binganni wale la sa ko bɛ bɛn mɔgɔ 116 ma ni ko in bɛɛ lajɛlen de kama kumakan laban na jɛkulu in y'a yira ka fɔ olu bɛ welewelekan de bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa fɛn min ye lakana ye ani basigi o bɛ se ka segin olu ka dugu la cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa kɛnɛya fan fɛ a yirala ka fɔ kunu November kalo tile 19 fɛn min ye mɔgɔ 60 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus ko lahalaya la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔ kunu November kalo tile 19 a ye sɛbɛn bila a yiralen don ka fɔ mɔgɔ 60 coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 14 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 ni tora bana in na kunu bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 60 kura minnu na nin ye k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Kulikoro ale ni Bamako ma k'a ta coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunu na November kalo tile 19 k'a yira mɔgɔ minnu na sa u bɛnnen don mɔgɔ 493 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 142 ye olu tayara wa ko mɔgɔ 2997 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu sigalen don a la ni k'a fɔ bana in tɛ ka segin ka juguya an ka jamana kɔnɔna la o kama sa ko fɛn min ye saniya walew matarafali ye ani yɛrɛjanto ko ɲininen don maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyali ko ɲumanw bɛ kunnafoni sanfɛ kunnafoni kuncɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ lakana minisiriso y'a yira k'a fɔ pétard ci kɔnnen don nin wagati in na kunu alamisa don November kalo tile 19 kɔnɔna la fɛn min an ka jamana minisiriso ye n'ale sigilen don lakana sabatili kama ale ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn kɔnɔ a y'an ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye pétard ci ye ani feu d'artifice ko kɔni kɔnnen don a yirala k'a fɔ san o san laban walasa ka se k'a ɲɛnajɛw kɛ mɔgɔw bɛ wuli fɛn min ye pétard ye ani feu d'artifice wɛrɛw ko k'olu ci o kama an ka minisiriso min sigilen don lakana sabatili kama n'a bɛ f'o ma ko ministre de la sécurité de la protection civile ale kɔni ye welewelekan de bila maliyɛnw ma a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔna la o kama sa k'u b'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko fɛn min ye pétard ci ye ani feu d'artifice wɛrɛw an ka n'olu kɛ jamana fan 14 si sabula k'an ka wale ninnu bɛ se ka kojugukɛlaw ka baara nɔgɔya u bolo o kama ko finitigi dɔw bɛna kɛ yen nɔ walasa ka se ka nin ko in lakɔlɔsi mɔgɔ o mɔgɔ ne de kɔni minɛna pétard ci la walima feu d'artifice wɛrɛw k'i ni ɲangili min ka kan o bɛ k'i la an balimaw aw kulo garisigɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛ ni bi juma don ye o de kun ye nin ye ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka filɛliko ɲumanw n'aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma